A bɛ degun belebeleba lase an bagantigiw ma parce que bagan bɛ baara aya a baloko fa fɛ ani Lajinɛ dun, an ko k'an ni Lajinɛ bɛɛ dun ye kelen ye. Ɔ Lajinɛ dun balo dun bɛ Lajinɛ bolo bi ka tɛmɛ an fɛ yan bi. Bon o de kosɔn baganw de bɛ ka taa Lajinɛ. Lajinɛkaw ka degun min ta ka da an kan nin tiɲɛ la, a ma nɔgɔn, a ma nɔgɔn. N'an ka ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ a ko la, a ma nɔgɔn dɛ. A degun bɛ an bagantigiw kɔni kan. Ayiwa, an k'an sigi ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ kelen na ka degun fɔ pour que an ka degun ka lakodɔn. N'o tɛ, degun min kɔni filɛ nin ye, a ma bɛn. Misiw kana taga Laginɛ, Mali baganw kana taa Laginɛ. Bon, Mali baganw de bɛna sarisi yan ka taa Laginɛ su ni tile. Bon, n'a fɔra ko an ka baganw kɛ gɛn ka bɔ Laginɛ, ah bon, a bɛna kɛ kɔlɔlɔba dɔ dɛ. Kɔlɔlɔ min ye, n'an bɛɛ y'an sigi k'a lajɛ ko nin tɛ fɛn, nin tɛ fɛn ye. Don dɔ la, n'a fɔra k'an ka baganw kana na san ka taa Laginɛ, Laginɛkaw kana na baganw san yan, an ka baganw kana don Laginɛ dugukolo kan, a kɔni ne kɔni bolo a man ɲi. Taa bin de dun ye, komi Laginɛ dugukolo ni Mali dugukolo kelenw tɛ, a hinɛ ka bon ni yan ta ye. Ɔ nka yan bagan fana ka ca ni Laginɛ ta ye, o de y'a to an ka baganw bɛ pase. Wa ne kɔni b'a ɲini u fɛ, an kɛ bariya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, siya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o sira kelen o kosɔn u k'a lajɛ an ka sigi ka fɔ kɛ, a baganw ka taga yan, baganw ka taga yen, an ka baganw fana ka taga yen, a banna. A bɛ kɔlɔlɔ belebele de las'an ma, sabu n'a y'a filɛ an ni Laginɛ cɛ nin, an ka bagan n'a fɔra ko k'u kɔsegin ka bɔ Laginɛ ka na yan nɔ, a ma nɔgɔ dɛ, a ka gɛlɛn fo ka tɛmɛ a dan kan. Ah, u bɛ taa tilema kɛlɛ kɛ, u bɛ taa dumuniko de la. U kana taa yen, u kana bɔ u gɛn dɛ, n'u gɛnna a man ɲi dɛ, u ka to yen de, o de ka ɲi.